Assalamu alaikum balima bamananga mela berajilenga foli bawo berajilen korbashi kon dam goshira anyero biya nala gaje bashi fu itana bawo berajilen fo kere ngere yana grupu italiano e bambara kana youtube ran tiktok kono mo be no nga video la jani mo minu mena laje ani mo kura minu fana nana laje youtube kan tiktok kan ajaranya ani grupu fana ka minu nana faranga vraiment be merci ma fo kurazi memba anaura la kana fada berajilema vraiment a jalen be kosɛbɛ mɔgɔw bɛ ka jui fan fila bɛɛ fɛ a bɛɛ ka di n ye n'ala ka diɲɛ tari m'a fɔ fan saba bɛɛ fɛ parce que groupe sanfɛ dɔw bɛ ka na yen dɔw bɛ ka jui tiktok kan mɔgɔ kura ye dɔw fana bɛ ka jui youtube kan donc a jalen bɛ n ye kosɛbɛ n b'a ɲini aw fɛ halisa a ye courage sɔrɔ a ka jui youtube fana kan o bɛ diya n ye kosɛbɛ inshallah n'o bɔra yen donc n y'a bila yɔrɔ min na n bɛ n'a ta o yɔrɔ la n'o ye n y'a fɔ n ko yaada o ye arrogance donc o ye yaada ye duguma ya sisan yaada man ɲi ko yaada man ɲi l'arroganza è una cosa brutta l'arroganza ngo o ye yaada ye è una cosa kɔrɔ ye ko fɛn minnu walima fɛn dɔ è brutta è una cosa brutta kɔrɔ ye ko fɛn minnu k'a man ɲi walima fɛn dɔ min man ɲi donc yafa ka yafa perdono yafa perdono donc i n'a fɔ halisa n'i bɛ fɛ k'a fɔ mɔgɔ ma yafa ma i bɛ se k'a fɔ perdonami donc o kɔrɔ ye ko yafa ma mais n'a ka di ye fana i b'a fɔ perdono mais o kɔni kɔrɔ ye ko yafa mais n'i ko perdonami n'i ye min fara a kan o bɛ komi n'a fɔ ne yafa ne ma donc o la sa an bɛ taa ɲɛfɛ an bɛ ala deli yafa ka don anw dusu la ko an bɛ ala deli yafa ka don an dusukun na allora preghiamo Dio an ka ala deli o kɔrɔ ye ko preghiamo Dio che il perdono ko yafa entri nel vostro cuore ko yafa ka don aw dusukun na vostro o ye aw ye cuore donc o ye kɛri mais bamanankan na an y'a dɔn o tɛ aw ye o ye anw ye mais u y'a kɛ aw ye yani n'a fɔ vostro donc a mana kɛ fili min ye an b'o bila sɛbɛnni fili kɔnɔ mais ne kɔni y'a fɔ cogo min i n'a fɔ an ka ala deli yafa bɛ se ka dɔn an dusukun na cogo min preghiamo Dio che il perdono entri nel nostro cuore a kun ka kan ka ko ye mais o bɛ k'a sɛbɛn vostro cuore donc a ma tiɲɛ mais a bɛ faamu yalon bɛ komi n'a fɔ ka fɛn dɔ bamanankan na dɔw b'a ko n ye tɛgɛ kɛ k'a yalon walima n ye sen kɛ k'a yalon i n'a fɔ k'a talon ka bɔ yen donc yalon alzare o togliere di colpo alzare bɛ komi n'a fɔ ka fɛn kɔrɔta i n'a fɔ ka italiya ka fɛn kɔrɔta ko o bɛ komi n'a fɔ ou bien togliere di colpo i n'a fɔ ka fɛn bɔ yen ta ka bɔ a la ni teliya ye di colpo bɛ komi n'a fɔ ka a ko teliya donc a y'a sen kɛ ka datugulan yalon ka bɔ yen ko a y'a sen kɛ ka datugulan yalon ka bɔ yen donc a tolto il coperchio o ye fɛn datugulan ye a bɛ se ka kɛ daga datugulan ni daga datugulan no i b'a fɔ coperchio de la pentola o ye tobilikɛ daga ko ye pentola ni siyo no i b'a fɔ coperchio del secchio donc con un colpo e no con un calcio donc k'a ye a tolto il coperchio con un calcio n'a fɔ a ye fɛn tan ka bɔ yen datugulan tan ka bɔ yen donc o la an bɛ taa côté dɔ in na tuguni n'an sera ka dɔ sɔrɔ yen sɔni video ka jɛnya kojugu dove mi trovo eccoci qua ok n'o ye yan bɛn n'o yɛrɛ ma sa o de bɛ ka yɔrɔ ɲini yan n nana bɛn yan ma n y'a ɲinitɔla n nana bɛn yan ma donc a ma tiɲɛ an ka taa fɛ ko yan qui italien na qui yan bamanankan na qui italiano na ablayan ko ablayan lo metto qui o bɛ komi n'a fɔ ne b'a bila yan mais bamanankan na ablayan o de i b'a fɔ metti qui o kɔrɔ ye k'a bila yan mais ale y'a sɛbɛn yan sisan io metto qui walima lo metto qui o bɛɛ ye ne de bɛ k'a fɔ ne b'a bila yan mais o kɔrɔ tɛ ko a bila yan
abla ye b'a fɔ ko mɛti kui walima mɛtilo kui n'a fɔ an yɔrɔ mɛtilo kui o kɔrɔ ye ablaya walima i bɛ se k'a fɔ dɔrɔn mɛti kui o kɔrɔ ye ka ablaya mais a y'a kɛ sisan lo mɛto kui o kɔrɔ ye ne de b'a ablaya pour que video kana jɛnya kojugu an bɛ taa ɲɛfɛ dɔɔni yani bɛ komi n'a fɔ yani prima italiana dove eccolo qua prima yani i n'a fɔ bamanankan na sa yani ka nin kɛ donc yani dɔrɔn de bɛ sɛbɛn sisan fɔlɔ o kɔrɔ ye ko prima italiano la fɔlɔ prima donc an bɛna yani i ka na i sara i b'a la voilà oh là là i sara i b'a la donc sɛbɛnlen filɛ yɔrɔ sisan prima di venire parla con tua madre ko yani i ka na i sara i b'a la prima di venire parla con tua madre ko prima di venire o kɔrɔ yani ka na parla con tua madre kuma i b'a fɛ fɔlɔ parla con tua madre i ni ba ka kuma fɔlɔ wala kuma i b'a fɛ fɔlɔ alors ora sisan an bɛ da ya fɔlɔ donc don nata ora ni ye temps sɔrɔ tuguni n bɛ a essayer ka dɔ wɛrɛ kɛ nin tɔ kan ni ma ɲinɛ kɔni inchallah aw bɛɛ merci ala k'an bɛɛ lajɛlen sago d'an ma inchallah